matter is. Joe Biden ye lasili kɛ alamisa la ko a labɛnnen don ka kuma kɛ ni Vladimir Putin ye ne ka sɔrɔ Ukraine kɛlɛ banni ŋaniya ɲuman bɛ a la. Biden ko ale ka waleya bɛ kɛ ni OTAN tɔndenw ka jɛhe ye. Jumadon na kɔseginna Kremlin ye a fɔ ko Putin labɛnnen don ka kuma ɲɔgɔnya kɛ. Kada Institut Ronald Reagan ka jateminɛw kan l'Américain 257 ko l'Amérique bolo kana jɔ Ukraine dɛmɛli la ani Russie cɛla kɛlɛ la. 233 ko l'Amérique jamana tɛna s'a kɔrɔ. Alamisa donna Sena bulo ye sariya sen la tɛmɛ ka dansigi kɛ terrain sira baarakɛlaw ka baarabilancari la ne a waleya kɔlɔlɔ tun bɛna bonya kosɛbɛ sɔrɔ siraw kan. Joe Biden ka kan ka Prince de Galles ni a furumuso bisimila bi juma in na Boston, Massachusetts mara la. Prince William ne a muso ka taama fɔlɔ ye l'Amérique jamana kan san 8 tɛmɛnenw kɔnɔ. Filɛlikɛlaw girinnen don Mauna Loa volcan ba min ka bon ni dunuya volcan bɛɛ lajɛlen ye ne a pɛrɛndaw daminɛna Hawaii jamana kan marakɛlaw ye a jira k'a fɔ ko a basima tɛna se jama ma.